Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Projet kura kurumbo karila an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka an ka jamana lakana tigilamaw dɛmɛ ni ka jamanaden kan na bilaliw lakana an na kuma kan bidonbari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔyana ta sewukaw fɛ yen nɔ projet skill up maw u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin sifinakaw ma ni ka minɛn kɔni di u ma k'u dɛmɛ u bɛ se ka ca kɛ u yɛrɛ ye cogoya min na an na kuma kan bidonbari kɔnɔna na ninnu de ye bakuruba kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔna bɛna walawalaliw kɛ aw dan kana donbari kɛnɛkɛnɛ na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na projet kura kurumbo karila ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaw dɛmɛli mɔ waasa ka se ka jamanaden kan na bilalenw lakana fɛn min ye a baaraw kɔni kɛra ka bɛn alamisa février kalo tile 12 sanba 2026 min kɔni kɛnɛ na civic ka taa se senap ma ni jɛkuluba fila in jɛra ka u bolo kɔni di ɲɔgɔn ma waasa jamanaden kan na bilalenw ka se ka fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan min kɔni senfɛ u bɛ se ka kunnafoni kɔni lase ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛw tigɛ ka jamanaden kan na bilalenw ka se ka u kisi ka bɔ tɔɔrɔ jugu ani gɛrɛntɛ jugu kɔni tɔɔrɔ mɔ a baara dayɛlɛ kɛnɛ na min ye Aissata Ba ni ale ye projet in cakɛla dɔ ye a y'a dantigɛ a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Information mun bɛ yen i n'a fɔ kunnafoni mun bɛ insécurité kan pour que k'olu ta ka baara kɛ n'o ye ka laɲini kɛ ka kuma ni jamana sariya tagabagaw ye gouvernement kɔnɔna la ka o résultat ye o la donc an bɛ k'o baara kɛ ni gouvernement ka bolo fara dɔ ye n'o tɔgɔ ko senap an n'o b'o baara in kɔnɔ donc a baara yɛrɛ kunba ye ka information ta insécurité kan n'o taara ka sɔrɔ ka baara kɛ n'o information walasa gouvernement ka se ka lakanani sinsin cogo min na donc an ka baara yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛnnen don an bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ la ka gouvernement dɛmɛ de an tɛ bila gouvernement ɲɛ an t'a fɔ k'an bɛ décision ta mais an ka décision bɛɛ a bɛɛ kun ye de ka gouvernement dɛmɛ an ka baara kɔnɔ comme aw yɛrɛ b'a dɔn tuma dɔw la n'i bɛ baara kɛ tu as besoin de collaborateurs i mago b'o la ni mɔgɔ min bɛ jɛ ka baara kɛ quoi donc an ka baara yɛrɛ hukumu y'o de ka na gouvernement appui baara in daminɛna depuis septembre la a kan ka ban mars kalo tile 31 na ni ɲinan san na daminɛna salon 2025 septembre la donc an baara in kɔnɔna la an taara région caman na Bandiagara Mopti Kayi Kulikoro Sikaso ani Bamakɔ b'a la Kucala fana b'a la donc an b'a kɔnɔna la baara in bɛ datugu mais ni baara in ye ni kokumu kɔnɔna de ka mɔgɔw lakalan minnu bɛ se ka information ninnu di mais okumu kɔnɔna la baara bɛ continuer toujours an ka organisation fɛ ani civique donc nin ye baara dɔ de ye baara caman kɔnɔna la jaabi sɔrɔla parce que a déjà an ni mɔgɔw minnu ye baara kɛ ka fɔ olu ye information dɔ d'an ma pour que an ka se ka halisa ka jamanadenw lakana ni sinsin donc jaabi caman sɔrɔla i n'a fɔ an ye mɔgɔ caman former et a fana min bɛ la sinsin baara in bɛ kɛ ni application dɔ de téléphone kɔnɔna ninnu na pour que mɔgɔw ka se ka baara kɛ n'a ye an ye a kɔnɔna information b'a kɔnɔ k'u bayɛlɛma an ka kan naani na donc an ka kan minnu bɛ fan fɛ yan walasa minnu b'a baara kɛ olu bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ donc déjà o yɛrɛ ye résultat ɲuman dɔ ye en même temps lancement in i n'a fɔ aw nana min na sisan o kun ye de k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ aw ka dɔn k'a fɔ baara min bɛ sen na pour que ka jamanadenw lakana donc déjà an sera k'olu baara ninnu caman kɛ halisa information minnu bɛ ta an ka laɲini ye de u ka se ka vraiment ka gouvernement dɛmɛ a ka baara kɔnɔ. An bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ min ye projet skill up maaw ka kalanden 3nan ni 4nan olu ka baarakuncɛ hukumu kɔnɔna na u ye min ye minɛnw kɔni di u ma ani sera sɛbɛnw min kɔni kɔkɔrɔma donna WHH maaw kɔni fɛ ni ka ɲɛsin segu ale sifinakaw kɔni mɔ waasa maa minnu bɛ ni olu kɔni tilala kala la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bololabaara kalanw na ka se ka u dɛmɛ ni minɛnw ye min b'a to u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛw ye ni ka fɛn min ye baarako ka se ka u kɔni nɔgɔya u mɔ. Alamisa février kalo tile 12 san 2026 maa minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sɛgɛlɛbana ale kɔni kɛlɛli ma u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ni ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ san 2025 min tɛmɛna baara min kɛra sɛgɛlɛ ale kɔni kɛlɛli la ka se ka o baaraw kɔni fɛsɛ a kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana kɛnɛyako ani bunadamadenya yiriwa minisiri bolo ni o ye médecin colonel major Asan Bajalo Ture ye a kɛnɛ kana na maa minnu kɔni sen bɛ ni wulikajɔ
wulikajɔ in na u bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka hakili jabɔ kɔni kɛ jaabiw la a yira k'a fɔ san 2025 kɔnɔna na min ye sɛgɛlɛnbana a ma ye hali maa kelen na fɛn min ye a yera baganw de la o fana na ko o jaabiw fana ka fisa bari sabu n'i y'a ta k'a lajɛ san 2024 ko min ye sɛgɛlɛnbana a kɔni yera bagan 28 de la min ye san 2025 a dɔgɔyara ni k'a kɛ bagan 17 ye o b'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ senna a jaabiw o kɔni b'a la k'a ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ marabolo dɔw kɔni bɛ yen nɔ a kɔni yera marabolo minnu kɔni na o bɛ tali kɛ Segu, Mopti, Masina, Marakala, Tomiya ani Jene fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw fana bɛ yen nɔ a kɛlɛla ka ban o yɔrɔw la min ye Kayi, Kulukoro, Sikaso, Tɔnbukutu, Gawo, Menaka, Kidal ani Bamakɔ ni a lamini na ni baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko kɔlɔsiliw ka banba waasa a bana in kɛlɛla ka bɔ yɔrɔ minnu na a kana segin ka taa o yɔrɔ kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u kɔni ye a jira k'a fɔ ko wulikajɔw kɔni bɛ senna waasa an ka jamana bagandɔrɔtɔrɔ ka se ka fɛn min ye u ka wulikajɔw kɔni banba ni bana kofɔlen ka se ka a kɔni kɛlɛ ka ban pepepewu an ka jamana kɔnɔna na. Projet sigida hɛrɛma hokumu kɔnɔna na Search for Common Ground maaw u n'u jɛɲɔgɔn kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka ɲɔgɔn dan boloda sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ babusen ka babusen min ni o kɔni b'a jira k'a fɔ ko kumakan o bɛ jate sifinnakaw olu jɔyɔrɔ ye min ye bɛn ni kelenya ni kotoɲɔgɔn ta la ale sinsinni na ani mara kɛli ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni damakanya fɛn min ye o babusen o ɲɔgɔndan de kɔni bolo dara an ka jamana maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ni olu kɔni ye kunnafonidilaw influenceur o n'a ɲɔgɔnnaw a kɔni bolo dalen don min ye marisikalo tile 20 san 2026 ni o kɔni sera ka ban k'a sɔrɔ maa min m'i kan bɔ o sen tɛna ye ni ɲɔgɔndan in na. Alamisa février kalo tile 5 san 2026 plan international olu ka bolofara min bɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ projet min ni o bɛ wele ko GAC o hukumu kɔnɔna na ni projet min ni a musaka kɔni bɔra kɔnɔda ale kɔni jamana kɔni kunna u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin 29 mu dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ wolosɛbɛn finiw ani kalanden minɛnw n'i y'a ta k'a lajɛ nin denmisɛnnin ninnu k'u n'u masaw kɔni farala a bɛ waati jan kɔni bɔ o de la min ye ka se ka u dɛmɛ u ka se ka bɔ u yɛrɛ la ni ka fɛn min ye yiriwa boloda nin baara in kɔni kɛra direi ale kɔni komini kɔnɔna na a kɛkun de ye denmisɛnninaka ninnu ka se ka u kɔni dɛmɛ u ka wolosɛbɛnw kalan ani an ka jamana nafasɔrɔ cakɛdaw u ka se ka olu dayɛlɛ u ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ plan international maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko denmisɛnnin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ko olu bɛ o ɲini k'a di u ma. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la banbanciya wale ale kɛlɛli kɔni hukumu kɔnɔna na ko wulitumadɔn o ka fisa ni sen ka di ye don min bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn banbanciya wale ale kɔni kɛlɛli ma o don de ye février kalo tile 12 ye a ɲɛnamayara diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ɲɛnamayali sen fɛ diɲɛ tɔnba Nations Unies maaw olu y'a jira k'a fɔ banbanciya wale hakilinaw bɛ na cogoya min na ko o de kan ka kɛlɛ janni ka wuli k'i bɛ banbanciya wale kɔni kɛlɛ ka kɔn o ɲɛ min bɛ kɛ fɛn min ye u ka jateminɛw la ko banbanci jatewalekɛbaw u bɛ min kɔni kɛ u b'a jateminɛ yɔrɔ minnu ni basigibaliya kɔni ɲɔɲɛnen don ka se ka taa don denmisɛnninnakaw olu kɔni n'u hakiliw kɔni cɛ ani fana bɔlɔlɔsiraw ko o b'o fana labara ni ka maaw kɔni hakiliw kɔni ɲaami ka tugu u nɔfɛ u ka nin baarajugu in na ko waasa ka se ka dansigi nin na ko o tɛ taa kumaɲɔgɔnya o kɔni sabatili kɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka se ka fɛɛrɛw kɔni dankɛnɛmaya min bɛna kɛ sababuya ye ka hakilina jugu ka o ta ka bɔ maanifinw na. An bɛ taa Ukraine jamana ale kibaruyaw la ko Irisi jamana kɔni kɛlen don ka daga jala kɔni bila Ukraine jamana da min kɔni kɛra sababuya ye u ye gosili dɔw kɔni kɛ ka ɲɛsin u ka jamanaden kan nabilalen ni o ye civiliw ye olu dagayɔrɔ dɔw kɔni ma a kɛra sababuya ye min ye fɛn min bɛ u ka sow kɔni kalaya olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna fo ka taa se ji ani kuran kɔni tɛ u bolo ko jamanadenw bɛ yɔrɔ min na an ko waati min na ko sisan fɛn min ye ko nɛnɛjugu kɔni karilen don u la yen nɔ diɲɛ tɔnba Nations Unies ale kɔni ye lasɔmini kɛ ka jira k'a fɔ ko ni dɛmɛ ma don Ukraine jamanadenw mu ko don n'a nataw la ko a bɛna kɛ sababuya ye ni ka dankari u caman ka ɲɛnamayaw la. An bɛ taa Congo RDC ale jamana kan diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'an k'o ma ko MONUSCO fɛn min ye u kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka taa munumunu nsalo kɛ min ye Congo RDC ale jamana kɔni kunna waasa kɛlɛ sonsoro baaraw o bɛ se ka kɛ cogoya min na u ka nin wulikajɔ in a kun de ye fɛn min bɛn ani basigi ani kelenya o ka se ka sinsin Congo RDC jamana kɔnɔna na.
an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kibaruya minnu kun b'an bolo ka bɛn bidoya in ma o de kun ye ninnu ye a lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jɔra ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.